Kunun ko 16e de finale ciko kelen fiyeku daminɛna koyi. Anw ka jamana tun ye 9 ye, nin waati in na an tɛ 8 na fiyewu. Kunun ko ntolatan yɛrɛ bantɔ pewu kɔnɔrɔ kɔnɔna na, min ye Canada ye, ale nana a ka celu kelen dasi fala ye. Ntolatan banna 1-0. Afrique du Sud nin ye ale bɔlen ye tulon na. Bi sa ntolatan minnu bɛ yen, o ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ye, Japon ni Brésil, min ye o ntolatan in kan ka kɛ Houston, États-Unis kaw olu fɛ yen. Allemagne ni Paraguay, o ye nɛgɛ kanɲɛ 22 ye, o fana bɛ kɛ Boston kaw fɛ yen, États-Unis kaw olu fɛ yen. Min ye Maroc ye sa, o kɔni o ye fajiri ye fala ye, nɛgɛ kanɲɛ 3 waati, 3 heures du matin, ale ni Pays-Bas kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. An jigi bɛ Maroc kan bi, an jigi b'u kan sini, u ka se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ ka ninnu bɔ a la ka taa ɲɛ. Nɔ tɛ Afrique du Sud kununkolama, a y'an faa dɛ fala ye, a y'an faa yɛrɛ de. Ɛɛ, kɛrɛfɛ kibaruyaw la, min ye Cristiano Ronaldo ninnu ye sa, k'olu kɔni ka jiginni yɔrɔ min bɛ yen, ko min ye baganmisɛn, a na kɛ basa don sa, ani a kɔni ni basa bɔlen don, a bɛna na olu ka dumunikɛyɔrɔ la tuma caman. O la sa, kabini Coupe du monde yɛrɛ daminɛna sa, Cristiano Ronaldo n'a tɔw dɔw bɛ, olu ja jɔlen don bagan in na, n'o ye sakɛnɛnin ye. Olu kɔni ja jɔlen don a ɲɛ, nka caman bɛ yen, olu bɛ siran a ɲɛ. Kuma tɛ u ka daraka dun waati, u bɛna kɛ ka tabali fa tewu. Ko ninnu kɔni ye dunanw ye, dunan minnu kan ka bisimila. Alimaɲikaw fɛ yen, Alimaɲi Stuttgart dugu kɔnɔna na fala ye, Stuttgart o église ɲɛmaaba, ale kɔni kɛlen don ka écran géant belebeleba de ta ka bila a ka église kɔnɔna na sa, n'o ye Cannstatt ye. Maaw bɛ taa ka taa ntolatan lajɛ yen. Nka min y'a diya yɛrɛ ye, place e ko maa 200 cɛ wa, olu minnu, maa minnu bɛ église yɛrɛ kɔnɔna na, olu maa 200 ni maa wɛrɛw, olu bɛɛ lajɛlen bɛ ntolatan lajɛ. Wa a ka di min na, nin waati in na, funteni bɔlen don, nka yen yɔrɔ nɛɛmaba de bɛ yen, ko f'i ka soli ka taa de, i tɛ place sɔrɔ. Ko yalama ko maaw taa kun ye funteni ma kɛra nin ye wa, walima balontan lajɛli de don? A fila bɛɛ tɛ. Ahɔ, min ye maa kamalennin fila ye fala ye, États-Unis-kaw fɛ yen, ko olu kɔni ye dollar wari 10,000 sɔrɔ. Dollar wari 10,000 in, u y'a sɔrɔ sobon dɔ senfɛ, sobon min n'o o jaabi ye min ye ntolatan 104, i b'a bɛɛ lajɛlen lajɛ, da t'i ye, sunɔgɔ t'i ye. Nka n'i jinkɔra hali siɲɛ kelen, i ka dollar wari 10,000 bɛ minɛ i la. Ko kamalennin fila in kɔni y'a daminɛ kabini san ntolatan 92, 73 fila min kɛra, k'u y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ. Kununko ta, o jaabi ma se ka don an ka mɔgɔw ka gafe la fɔlɔ. O kɔni ko kabini a daminɛna, k'u ma sunɔgɔ fɔlɔ. U ka sunɔgɔ waati kɔni tɛ bɛn fiyewu ntolatan waati ma. Ɛɛ, min ye tɔnkɔnɔ dɔ ye, tɔnkɔnɔ in, ale bɛ Mexique ntolatannaw de nɔfɛ fala ye, k'a sɔrɔ Coupe du monde yɛrɛ maɲɔgɔnw la, tɔnkɔnɔ t'a la fiyewu. Nka nin tɔnkɔnɔnin, Mexique ntolatan o ntolatan, a bɛ ye kɛnɛ kan yen. Wa n'a ye min ye, a man'o kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, maaw b'o de ta, wa o de bɛ kɛ Mexique ka ntolatan jaabi ye. Nka ko kabini 16e de finale fɔra, tɔnkɔnɔnin tununna dɛ, k'a tununnen don maaw la fɔlɔ. Américains, olu tɛ ban wari ɲini na. U ko mi-temps o mi-temps sa, n'i b'a fɛ i tɔgɔ ka fɔ, dollar wari 79, i b'o di, i ja bɛ bila, i tɔgɔ bɛ fɔ ntolaci kɔnɔna na. Min ye maa caman ye ko olu kɔni sɔnna waleya in ma, nka dɔw y'a jira sa k'a fɔ olu yɛrɛ ka billet sɔngɔ yɛrɛ tun ma sɔrɔ u bolo, kuma tɛ ko ka don nin ko in na. Ballon min bɛ yen, n'o bɛ ka tan fala ye, Coupe du monde ballon in, ko ballon gansan tɛ dɛ. Ballon min don, a sɛbɛkɔrɔ dilannen don. Min ye subahana mansinw ye, o minɛn dɔw b'a kɔnɔ han. A kɛkun ye min ye, ni ballon bɔra hors-jeu la, a k'i da ka suma. O la sa, ko n'i ye ballon ye dɔrɔn, n'a bɔra, a bɛ sin k'i fari fa ten. N'i m'a ta ka na n'a ye binjalan kan, a t'i sɔn dɛ. Ko min ye FIFA ni CAF mɔgɔw ye, k'u ko k'u bɛna na nin sigi sen kan. O la, namara t'a la fiyewu, sabula n'a bɔra, a bɛ dɔn. Wa hali balontan na fana, ni but donna, mɔgɔ bɛ sigana kɛ but min na, ni VAR ma se k'a kɛ, ballon in, fɛn dɔ b'a kɔnɔ min b'a to a bɛ se ka kɛ. Ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ a ka don. Maa caman fana bɛ yen, olu b'a fɔ k'a fɔ, olu y'a jira k'a fɔ ko balontan bɛ ka taa sira min fɛ nin ye, farankan minnu bɛ ka don a la, ko adamadenya yɔrɔ bɛ sɔn ka tunu don nataw kɔnɔna na, n'u m'u hakili sigi a ko fɛ. Sabula ko balontan yɛrɛ diya ye maaninfin ka fili, maaninfin ka adamadenya danyɔrɔ k'o dɔn, k'o cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Ko nka ko fɛn minnu bɛ ka fara fara a kan, k'a laban ko orobow na bila mɔgɔw ka ntolatannaw olu nɔ na don nataw la, n'an m'an kɔlɔsi. Sɔgɔmada